Faransi ka barada tɔnba n'o ye farajɛ ni farafina ka pankuruba ye o y'a ka pankuru duguta jɔ Bamako duguta 7 dɔgɔkun kɔnɔ Wagadugu 5 dɔgɔkun kɔnɔ ani Ɲamɛ 4 dɔgɔkun kɔnɔ. Niger ka pankuru bɔnda datuguli kɔfɛ fangacɛni kɛyɔrɔ min kɛra juillet kalo o tile 26 kama. Niger jamana ka fangacɛni kɔfɛ ani ka da politiki lahala cogoyaw kan Sahel mara la, Air France wajibelen don k'a ka pankuru bɔli waati boloda cogo o ɲɔngiri ka taa ni ka segin Ɲamɛ n'o ye Niger jamana faba ye, Bamako Mali ani Wagadugu Burkina Faso. A barada ka kumalasela dɔ y'o fɔ jumadon. Tali jɔli ka bɔ Bamako ani ka taa Bamako o bɛ jɛnya fo septembre kalo o tile 24 na bɛɛ lajɛlen fɛ. I n'a fɔ tali minnu bɛ bɔ Wagadugu ani ka taa Wagadugu ka sɔrɔ baara min bɛ kɛ ka taa Ɲamɛ o bɛ jɔ fo ka se waati wɛrɛ ma. Ka ɲɛsi Faransi famaw ma barada ni a bɛ to ka mara minnu bɛ baara kɛ ni a ka pankuru ye ani minnu bɛ pan olu ka jamana politiki cogoya lahalayaw kɔlɔsi tuma bɛɛ, wa hakili jiginna ko a ka dugutalaw n'a ka baarakɛlaw lakanani de ye a ka ɲɛta kunba ye ka kɛɲɛ ni o kunnafoni sɛbɛn kelen nin ka fɔta ye. Air France tun ye pankuru o jɔli ni janya siɲɛ 4 ka ban. O wale ɲuman dɔn na Mali famaw ye Air France ka yamaruya dabila ka pankuru ta Paris ani Bamako cɛ k'a jira ko a ka baarakɛ yamaruya o sariya tiɲɛni o tɔgɔ juguba don.